Abimanyu. एक बार जो काम ठान लेता कम न फरेंगे उसे जरूर पूरा करता Abimanyu amepara ke Baba Shuganda. Abiyala nobe Italy, America, Allemagne. Gaya Afrika sola di kodwa. Anana ko kasola chemile. We Vladimir Masidi Sala. Amina Vladimir ko fa ko ga place na. Ye Abimanyu ani Vladimir. Ni मामला उन्होंने ना अमन वायदे का सुगुनो जो मेरे का सुझाव मानिए मार एक ही चीज पसंद नहीं है उसे आपको अभिमानी धोखे से पीठ पर वार नहीं बच गया और अगर कोई उसके साथ ऐसा करता है गफ्फे में मिसाल हो मचा समझ लो वो उसका सबसे बड़ा गफ्फेरो बाबू सब बुलाती बाबा सुल्ला जो कुछ अभिमन्यु पर तुमने अभी अभी कहा था कि वो अपने खिलाफ कोई सबूत नहीं छोड़ता तो फिर वो जेल में कैसे सिकंदर की वजह से यूं समझ लो सिकंदर ने उसकी पीठ पे वार किया था उसे डबल क्रॉस पर वो जेल में रहकर हमारे नहीं इसलिए हमें उसे पर कैसे इस काम के लिए हमें ने मगो बे शू डॉलर ना के शू सबा न्यों ना है मोलू ब्ला मोबली लोगों मुझे अकोई का डिमे बाल मैं किसी को मारने की नहीं नियो शू सबा ब्ला मोबली लोगों को यहाँ लाने की बात कर रहा था ने भी डोका सोला के विशा मेडिकल माँ को मिला सुमे जीप गिरी के मौला में रखे डोका तो उस मेडिकल कॉलेज में मुर्दे रख नहीं डोना मैं से का फेरे के काला मैं काम तो पारा है ना तो अपने पैसों का इस्तेमाल करो अपने रुतबे इबा को मामू डोना को बांधू 5 लाख माँ के इबा को बाबा सिकंदर का मौत देता अल्लाह वो कसोला हमें नहीं कोई पहले तुझे बाबा सिकंदर अभिमन्यु को बाहर कैसे निकालेगी अभिमन्यु को बाहर निकालने के लिए कौन ने दसरा का माला वो कसोला वो से हमारा नफानी व्हाट अंगन में अंदर में माला वो और इस काम में मेरे 2 आदमी मेरा साथ देंगे नहीं माफला तो बारे में ना फामूल सारा इसके अलावा तुम्हें एक और काम करना मैं भी आगे निकला जिधर करन संगे वो ले के कसोnya mo wole afai ko mamu me docteur mo me ko bandi do ne ya fi afo afere be mo amma kana sibe e passé chendi हां साहब क्या है का करना चोरी को papier flani ये सब क्या है साहब कोने मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ को मिनिस्ट्री दादी को सुमाया बे कसोला डोला को का पिगले कोला लेकिन साहब हमारे पास कोने मा इंफॉर्मेशन सरो दे ए gardien di information ti di ema Liga chefu हेलो हां साहब को से को doctor do bi ane मिनिस्ट्री से को telephone दिया हेलो हां जेलर साहब ai wo ka sunya ma बोले हमारे पास suma wulile do ka so bombe anya bele bele take atoy outadi pigere ako bi mane adelle ni ko ro awe mandi मंडे आना 10 से 12 के बीच में को नो करा का भी गले आदे रिटर्न में दे दी और ना ते कुला इतान ला भी की बोलो नो ब्लाला ko da ka zuna duwa ya ga nan mai sa wasu ma ya duwo da ga wuri ka ya jwara na na fikiri ke ala fami ya fikiri ne bi ka ke ka zuna duwa na duwa ne ga wuri joni ni abin mani karansa
avec un air kono 10h45 wala ni ke ko do to mo me ka so la ko mala ngulu ndo अरे कल तो कितनी बार समझाया मैं उस दिन उसको भी उस दिन ना अभी मन बोला अमी फेरेगा गाले ला सुनो का से कटाना है की का सुसा बात ला mo ni mono अर्जुन बागा बारा रोसा बुला पुलिस को रो ये अभिमानी तो कोला पिगी बेचारा रोता रहा उस दिन हेलो जेल साहब इस वक्त आपकी को तो उधर मुंह में को बिता पिगी के को तो उधर होता कोई को बाबा सिकंदर का मौलू को पांडू दो जाके रोकिए उन्हें इससे पहले कि वो को ने फसुल माने वा माला सोन ले जाए अर्जुन अरे अभिमन्यु को नीचे ना दामन हुआ है गाइस को Vai brava. Para mobiliar puse kalau. Hanya kubla mobil ngono lu labo. Apa gua labo mobil terlalu. वाला पड़ी को मामू मामू लगा दे गुसारा काले अभिमन्यु या लोगों जो का बोलने वाला है वो है शुरू सवारी अर्जुन श्रीवास्तव को पुलिस को अर्जुन को मालूम था कि तू पुलिस के नौकरी में जा सकता है का नहीं भारत लाओ जल्दी कानून तोड़ना शुरू मैं सिग्नल का नाला मबा कलमा अपन को मालूम नहीं था न तन कलमा कोने में ए जर्नली ए कौन सारा डेड कोने के बगोई ने पर अपन तो जिंदा है ने प्लेन नीला ऐसे पक करते रहोगे तो अगो आई को मीटिंग नहीं सारा हे भाई अपन से दूर रखो कोना मन फाम इधर जो फोए मुंडू चक्कर क्या है तू अपन को मार के जिंदा करने को लाया ए नहीं का फोए आके को ने सारा खाने जना मबला कोडो डे बे मैंने तुम्हें यहाँ पर काम के लिए मैं बगी बला बारा लो तो ऐसा बोलना बारा जुमे सिगरेट है क्या इधर सिगरेट के लिए नहीं आऊंगा मैं फॉलो नहीं के बेना क्या काम बारा जुमे कब बाबा सिकंदर जना मामने तू हमेशा यही सिगरेट ये कौन से सिगरेट में प्ले है देखो मुझे बोली बाबा सिकंदर मामसू को मैंने मत को जना मामने ओ मैं क्या फेया तेरी तरह उल्टा सीधा बात करना शुरू कर दूंगा उल्टी नहीं को कोई नुमे सो कुछ है मारे एकदम सीधी बात इबान दे में का बाबा सिकंदर मैंने
हमारे साथ ika to ɲɛnamaya la an k'i bila ka taa jamana jan dɔ la देश में ou bien an k'i lasegin i bɔra kaso jugu min na k'i bila ka taa yen i ka t'i ka ɲɛnamaya tɔ kɛ n'i dun y'an dɛmɛ nafolo mugu bɛ tila ka d'i ma tuguni i bɛ taa fili kura kɛ बताना होगा कि तुम मरे baba Sikandar ye dimi min don i la i bɛ tila k'o fɛnɛ bɔ या बाबा i bɛ kaso de ta या बाबा ko ne kɔni tɛ kaso ta o जेल में जिंदा रहेगा n bɛ kaso si dɔn min bɛ o रेल में ne bɛ kɛnɛmana ta तुम्हारी मर्जी awa n'i sɔnna वैसे तुम्हें इस काम के wari dɔ bɛ yen an b'o d'i ma मांगे पैसे मिल सकते थे parce que foyi tɛ yen ni nafolo tɛ bi कितने ko joli 50 लाख ko n bɛ miliyɔn 5 50 di ma लाख? ko miliyɔn 5 ye wari ye yan बस o dɔrɔn तो तुम्हें e कितने yɛrɛ bɛ fɛ joli ka d'i ma 1 करोड़ a ka da kɛ 10 ye ko an b'o d'i ma jɔnni ko k'a b'a di e wa मिल जाएंगे n b'a d'i ma ko ala ko ye mɔnɛ don n yɛrɛ la nafolotigi de ye karanni sa बाप ne का bɛ miliyɔn 10 minɛ i bolo yan i fa sa de yan miliyɔn 20 kɛ 50% एडवांस miliyɔn 20 i bɛ tilancɛ di yan sisan n b'o bila n kun ए भाई वो सिगरेट देना यार sigarɛti di yan sisan n bɛ se k'a min आज के बाद हम में से कोई ना घर पे फोन करेगा या किसी अरे दोस्त कौन? बनाने की कोशिश करेगा ayiwa an ye an तो dafara समझ लो हम बाकी की दुनिया के लिए मर चुके हैं। an bɛna essayer an b'a hakili kɛ kelen pour que an bɛ se ka तुम baara दोनों kɛ अपन तो पहले से ही मर चुका है इसलिए अब तुम्हें और अब भी आएंगे सावधान फोन। रहना होगा अभिमन्यु a ko an किसी bɛɛ को de पता jɛra चल ka गया कि hakilila kɛ तुम्हारे नहीं kelen जिंदा a ko ne bɛ हमारा min mission dɔn शुरू baba होने la से aw पहले। t'a dɔn a la समझा a ko ne bɛ de dɔ dɔn nka mission de don bɛɛ b'i jɔyɔrɔ fa समझा भाई a ko n y'a faamu a ko nin minɛ ये क्या है पासपोर्ट ko ne mun ye ko nin ka passport आज से अभिमन्यु नहीं रॉकी है i tɔgɔ Oroki मैं साहिल सिंह बन के जाऊँ ne tɔgɔ ye Sahil आदमी जितना बड़ा होता है उसे छुपाना a ko e bɛ to i tɔgɔ la fɔlɔ pour que a kana dɔn k'a fɔ ko e bɛ ko in kɔfɛ an bɛ ko in dilan dɔɔnin अभिमन्यु शुरू करें Abimanu k'an bilasira सिकंदर की दुनिया उसके कुछ a ko nin ye Sikandar ka ɲɛnama ye adamaden tɛ se ka Sikandar dɔn ka tɛmɛ ne kan पहुंचने के लिए अपन को उस कंधे को उखाड़ना होगा क्या अभी अपन उसके और उसके पंटर लोगों के बारे में तुम लोगों को डिटेल में बताएगा क्या ani maa minnu bɛ baara kɛ n b'a bɛɛ yira la बाबा सिकंदर Baba Sikandar हिंदुस्तान का क्या a bolila ka bɔ सबसे Inde बड़ा शाना ka diɲɛ minɛ कितना मिनिस्टर लोग पुलिस a ye लोग polisi जज caman लोग, min faga ka जेल में nafolotigiw ऐसा। faga ka jugew faga a ti maa to yen वरना कुछ समझ में नहीं आया a yɛrɛ t'a ka su da dɔn हमारे सिवा उसका कोई दुश्मन a ko नहीं ayiwa o ko n ma ko Abimanu y'u sara और दोस्ती उससे कोई करेगा नहीं k'a sara kaso फिर kɔnɔ उसे जेल से निकलना ko dɔw taara ta ka bɔ n'a ye ko mobili minɛna क्या बोलता है सलीम a ko Salim e ko dɔ la e dar'o la नहीं मरा तो मार डालेंगे साले a ko saya ye saya de ye a n'a sara a da ka bɔ a la ko nin ye Salim de सिकंदर ye का बचपन का दोस्त ko nin y'a denmisɛnnin teri de ye सिकंदर पैसे के लिए जान लेता है ko nin tɛ wari yɛrɛ fɛ koyi nin bɛ maa faga ɲɛnajɛ yɛrɛ kama ko nin ye Aftabu सिकंदर ye का छोटा भाई nin y'a dɔgɔnin ye एक तरह से अपन ये कह सकता है कि सिकंदर की सल्तनत i ka sa o ka fisa nin k'i minɛ ye अभी o tɛ foyi dɔn ni juguya kisɛ bilen tɛ उस देश की सरकार Sikandar yɛrɛ tɛ sɔn ko dɔw ma ale bɛ sɔn o ma ale ka jugu ni saya su fɔlɔ ye तो आप ही बताइए बड़े भाई a ko n kɔrɔkɛ nin ko ka nɔgɔ एयरपोर्ट पे अभिमन्यु की फोटो a ko ne ma da la ko Abimanu y'u sara a y'a foto bila ka taa faso la k'a yira an dɔnbagaw la u k'a lajɛ n'a sara n'a ma sa काम करता a ko o man gɛlɛn o ne ka dɔrɔgu ni ka marifa bɛ ka feere minnu fɛ n b'a foto bila ka taa कान खोल के एरिया में घूमेंगे तो i 24 b'o tiɲɛ dɔ yan ni tile fila cɛ sisan ne Samiri ko ten a ko nin ye Samiri de ye सिकंदर का सबसे nin छोटा y'u ka lagare de ye वेनिस में रहते हुए भी nka n'i ye nin maa fa nɔ ye जिंदगी से i t'a bila i kunna k'a fɔ ko lagare हमारी don इंफॉर्मेशन के मुताबिक इस वक्त awa k'i da b'i ka information ninnu bɛɛ lajɛlen na a ko ne n'u ye san joli kɛ baara la ओके गाइस a ko a bɛɛ jɛlen don हमारा अलग होने का वक्त आ गया a ko wa an bɛ se k'o sɔrɔ min 3 दिन बाद हम सीधा a ko an bɛ taa Venice Venice Mind blowing. k'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Venice
journaliste muso miso Angeli gambe ka Venice Venice est pour bébé baye Venice même pour du même avec Italie avec Europe fait avec mani yo côté ko ni be shangar baba ni ki gata Venice ale reke me ki yere ke oro ki ya on play Venice avec Italie on me ta baba ni बाबा ने तुम्हारी बात ना मानी तो o gamna fere di menge sa ka baba yi awone bi baba ka ko bela हर di बड़े आदमी की तरह उसको गॉडफादर बनने का शौक है ko ni nyona mo ba अपन जाते ही a उसका fere o काम de पकड़ ka cha लेगा। ga solo li mangele उसके तारीफ में 4 amina bara inda mi ro mina ba fa yi अपना गलती का माफी मांग लेगा ne daga wuli teri ne teri muso उसको बोलेगा o bi bara ka fe तुमसे दूर रह के अपन को एहसास na yo ye do bara तो क्या nyona चीज है या तो अपन को अपने गैंग में amo वापस ni लेने ni का sisa या ante ka तो bi da अपन को baba अपने ka हाथ से गोली मार देने का बस बाबा का विकेट साफ और तुम बाबा सिकंदर से मिलोगे कैसे? o gamna उसका da गर्लफ्रेंड है mu इनसे e ko ene सोनिया नाम asumo है उसका Sonia kama da Sonia no fe डांस क्लब में काम करती है वो ko be do ko bele bele ba do la उसका हेल्प के साथ अपन बाबा से मीटिंग फिक्स करेगा awo una na o de bele bele ba ina Sonia be yoro mi Sonia ka di baba ko se da ma ko ne re abi mani yo ko je wo ale ka di ne Vamos a jugar el nueve. Pues ya le digo que me tinda bajo canal me dice que दुआ करना को आउना सुरगा को ya le digo que tinda bajo को गगो मजा मानी में से no di au mola pues ya le Kama dole nyoye Dua karina Kodana akadi samye Akadi nuwari Sabra na kule banki dini ne Ina mana ina tita Gaya jijana ngadane wakata Dua karina Nema ko Sonia kama ni baba Sikandar da Sonia abene abimani ro fede duwa karina ako janye kuntunna la yoro janya abe janye ba Ni ale ni jawandi fede ni mama fe do jongo Onda mela wande bonji duwa karuna Polinjane janai ko me kiye promotion mai duwa oke Mami mi bẹ̀rẹ̀ ka diɲɛ ɲɛ a ka to i bolo a ka kisi maaw tɔɔrɔ ma k'a ye ɲɔgɔn bonya a bonya k'i bonya fɛɛrɛ bɛ sigi kɔrɔ anw bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye bi n'a bɛ baba ɲɛna ko Sonia y'a ta ye a bɛ mani min ko k'a b'a don min fɛ k'a man jugu de bɛɛ b'i diyaɲɛbaa dɔn dugawu kɔni na. Kama doge nyoye Kwandi ka kwe kwa ni chete
muso min cɛ caman mu a jɛba bɛ kɛnɛ ma wa karina ikali fama yi ne ke fala yi ala mun yana fiya sababu ya do ga ne ko ni ko wala kana ga yana maya amina sai jana kan sabu wali duwa karina क्या था मैं अब कोमिता नो फे अब से कांडे में आई नो माफला ऊपर न्योना सोनिया भी कासी मुझे यकीन नहीं हो रहा कि मैं तुम्हें देख रही हूँ ako dana ne bede fe baba so mina ko ne bede fe o de la wi saraka ne be nga poli ne te fe fangi soro janye ke ne bede abi mani ni fe ko dande janye mina njana ni janye nguna mando abi mani ako kana jo बना गया ना चल ne mana ka bawa अभी मुझे ये सब हो क्या रहा है akan eni jono ngi mo feta kana ta kan to tumu सब कुछ अपन तेरे को बताएगा मगर ako ko ko bena mina nyana bosa अपन के पास टाइम नहीं है ni ne ande me bawde ubina na fulo chama mbale dama मुझे तो लोग बाहर बैठे हैं ijija वो अपन को chuga bela यहाँ पे tena लाए ne bi ni unyera nyona ubina wale pale dama ami ko soro pon sanfe ध्यान से tambere tamulo chini तू 2 घंटे बाद अपन को सेम या चर्च तो के बाहर मिलना उधर से ame jaga fara nyonga अपन का लव स्टोरी स्टार्ट nini ko bela jelen bana enne ame fere mata ko do do स्कूल रंगी ये साली बहुत मुश्किल ko ko bela jelen nyana aya fa mo तैयार है वो लेकिन बहुत पैसे मांगने लिए apere le luka andeme €1,00,000 दिमाग खराब हो gai na bolo ni ne अभी ay kaka मिल जाएंगे ni muso nyen na bolo nyini ne ba di akande me do अपन 2 घंटे के अंदर अपॉइंटमेंट फिक्स करके तुम लोगों को ay na bolo di muso ma muso ne bi so kande me तुम मैं ko अंदर आने को नहीं कहोगे kala ta fonga do folo जाहिर है आपका पीछा ko mu yese italia आपके मिशन के बारे में Ako सब na कुछ biko. जान के ne bi ka miso mbabe kalama ye ka mo fara nyanga mbabe kalama यार दिलदार Abi mangu ay na fulota. चाहिए वो को सोनिया करने सा पैसा ne bi so ko be ma sonia koso अगर मैं चाहती मिस्टर करण शाह तो इस तरह आपका Ako पीछा Karan Shah, करते करते Ifasa. मैं अपना मिशन पूरा कर ye mo सकती fara fara nyanga हूँ। मगर kana आपका ko मिशन Italy. मेरे मिशन से ज्यादा बड़ा है nere इसलिए nana मैं ino अपने fe मिशन parce को que साथ amina ngwe ne आपके amina मिशन में ngwe हेल्प करने आई हूँ। me fe ki jeme me fe ka faraka ke ya don tukuri कहना नहीं बताना चाहती हूँ जिसे मैं ना तुम बेने लोग फुआई। दोस्त समझकर बाबा सिकंदर के किले में alaba ma yere do filla वो तुम aw bi fe muso na fara aga ko sonia baba sigandar sumuru alaba aba yere se kungoma sabula बाबा anjuru सिकंदर की नहीं sabula ne ma da sonia la aya yere ko shi a photo film ni abi mani mo ko ni sonia ka ma ka kana ye balla bi mani ula de adana bali babaga ma bela jele la arnevu kero la ani sonia bi nyafe
baba yɛrɛ bi यहाँ आने की दो ही वजह हो सकती है ayiwa ko kun fila bɛ se ka k'i ka हमसे segin माफी मांगकर Kelen. से गैंग में शामिल i bɛna होना yafa deli fɛ दूसरा walisa i bɛ fɛ ka fara an kan tuguni सब चुकता करना ne t'a dɔn n'o fila tɛ i na min fɔ an ये ye a ko k'a ye ko sabanan b'a la इसी से दूर होके tiɲɛ अपन yɛrɛ la ne जीते bɛ जी मर soniya गए। fɛ इसी के वास्ते अपन ने जेल तोड़ा। a ko ne ni kɔni ne bɛ soniya fɛ ni ne ma foyi sɔrɔ baara in na ni ne ye soniya sɔrɔ a ka di n ye a ko aa diya ɲɛ ko don wa का नहीं लव का मामला है donc tajuru sara tɛ fɛli ko de don का तुझे माफ कर ni fɛli ko don ne jarabi so kɔni o tiɲɛnen don o इतिहास tɛ मुझे problème इसकी ye इजाजत नहीं देता nka n kɔni b'a dɔn k'a fɔ और e ka इतिहास sigi कहता है ka na कि बड़ी te बड़ी ne सल्तनत nɔfɛ का तख्ता अपनों ने ही पलटा है जूलियस ko सीजर muso ko और dɔrɔn महात्मा o bɛ bali ne la हर बड़े आदमी का खून अपनों ने ही बहाया है nka n bɛ min f'i ye ne ye don kaso la ka jɛ e ko kaso la e ka na ten o tɛ kɛ हम ten तुझे मानने nka o kama अपने आप ने को दी बचा फा। रहे हैं a yɛrɛ de b'a yɛrɛ यूं समझ ले faso कि वेनिस आकर तूने aw fila si nafa tɛ ne yɔrɔ bilen aw di salim ma ne y'a denmisɛn teri ye a ko a kana nin dingɛ in se ka dugu yi a yɛrɛ de su bɛna don a kɔnɔ ale ma fɔ wa ko diya ye mana fɛn min fa k'o ma jufa kabalo min bɛ kɛ wa nin fɛlikɛla fila bɛna dingɛ de se an b'u fa wa u ti jufa an b'u sutura yan a ti foyi k'u la u bɛna sa diya ɲɛ tɔgɔ la o ka di u ye foyi ti b'o la k'u su don a ko kelen kɔni bɛ yen hali k'an faga n b'o fɛ i ka ɲɛnama su don o ka di n ye ɲɛnama su don na n bɛ tɔɔrɔ kojugu बड़ी बेसब्री से अपनी मौत का इंतजार कर रहे हैं। a ko k'a yɛrɛ pɛrɛnlen don saya kama koyi o ti baasi ye araside i ka marifa labɛn उड़ा दे। araside nin fa dɛ Inspector Arjun Abimanyu a kelen fɛ u n'an jeli bi ɲɔgɔn fɛ Karansa Société Cantilane Santégué karibu bɛɛ ma Sonia ani Abimanu k'u yɛrɛ ɲini Baba Suwandar ka cɛdenw ka kisɛ la Baba Suwandar a taa kun fɛ a ye Abimanu ye a sigara a y'a dɔn k'a fɔ ko ni y'i ɲin ka duloki ye i jugu la ko n'i m'a fa n'a y'i furu a b'i fa o de la a ye Abimanu di Salim ma n'o y'a denmisɛn teri ye ko k'a ni Sonia bɛɛ lajɛlen fa ko ni maa fila si nafa t'ale yɔrɔ bilen.
ni cɛba kelen kelen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Baba Sikandar a kɛlɛli ma nɔgɔn kuma tɛ a ɲɛnama minɛ ma ko bi ta in fɛnɛ bɛ lakali Kita dapat menemukannya apa nak? Hi, Sonia. Priya. Kena tunggu Sonia ni, kena tunggu Priya. Ni maa kelen kelen bɛɛ lajɛ b'a sɔrɔ a ma nɔgɔn Baba Sikandar a ye dɔ kɛ nin bɛɛ la Inspecteur Arjun o muso tɛnɛnni sababu bɔra Baba Sikandar Karan Shah o fa tɛnɛnni a bɔra Baba Sikandar Abimaniyu a y'o nɛgɛ k'o bila ka taa faso la k'o bila kaso jugu la u k'o janfa k'o to yen walasa o ka sa o ɲani na ni sababu ye mun tɛ o tun b'a sa yɔrɔ la ko nani a mɔ ninnu de y'a labɔ ka na n'a ye a ye dɔ kɛ nin bɛɛ la ko n'i ye mɔgɔ k'i tulonkɛɲɔgɔn bɛɛ ɲɛ la k'i laban i kelen na tulon kan ko mɔbili munumunu falan turulen falan yɛlɛma ayiwa Zumana ne yɛrɛ nisɔndiyara sabula ɲɛ bɛ i ka denmisɛnw na fantan naani bɛɛ lajɛlen la ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ baara kɛ hakilina jumɛn b'i la i ka nin denmisɛnninko ninnu na. Komi mɔgɔ n'i bilala baara la mɔgɔ kelen bolola baara ye kelen bolo tɛ se ka bɛɛ kɛ donc denmisɛnnin dɔw bɛ an bolo an ye minnu jo n'u bɛ se ka munumunu ka baara kɛ u yɛrɛ ye cogo min na quoi ninnu denmisɛnnin caman filɛ nin ye caman filɛ diplôme b'u bolo. A dɔw tilala kalan na a dɔw fana bɛ yen nɔ olu ma ɔkɔli yɛrɛ kɛ mais caman bɛ yen nɔ u bolo joona sisan nɔ donc baara kɔni n'i b'a la i kan ka mɔgɔ wɛrɛ fara i kan walasa i ka don n'a nataw la i fana ka se ka nɔ bila mɔgɔ wɛrɛ ye quoi voilà o de don an ye denmisɛnninw caman ta k'u former quoi voilà. Ayiwa o kama sa o fana kɛra nisɔndiya ye o kama o denmisɛn minnu filɛ nin ye an bɛna kelen ɲininka a fana ka se ka fɛn dɔ fɔ an ye an bɛ se ka min faamu n terikɛ i ni sɔgɔma tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Isa Watara. Isa i Watara. Ayiwa Isa aw bɛ baara la an ni Zu bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa aw daminɛ la ka se bi ma nisɔndiya ni wasa jumɛn b'i bolo n'i bɛ se ka min fɔ an ye ni an filɛbaaw bɛ se k'a ta. Ne bɛ Bamakɔ n'a lamini jama bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Zu tigɛna an ka patron don. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Depuis anw ye baara daminɛ Zu bolo tiɲɛna a kɛra nisɔndiya ye a kɛra bonya ye. Kosɛbɛ. Zu a bɛ se a ka baara la tiɲɛ yɛrɛ de la a y'anw kalan ni kɔnɔnajɛya ye nin diyara an ye trop. A tila ka Zu fo puisque nin bɛ dɔ bɔ chômage la Zu bɛ denmisɛnninw kalan i yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na a b'anw kalan ni kɔnɔnajɛya ye ni Zu ɲɔgɔnna caman sɔrɔla Bamakɔ ka fara nin kan tiɲɛna a bɛ dɔ bɔ chômage la yɛrɛ ni kulonkɛ n'a waati don sɛbɛ n'a waati don anw kɔni an bɛ kulonkɛ kɛ yan cogoya min ka d'anw ye an bɛ sɛbɛ fana kɛ ni an bɛ Zu fo ni nisɔndiya ani bonya ani karama yɛrɛ yɛrɛ
ma fi kamale atite mani ngafio ayo abela jele ni sa ka fo mame meseka ni na nyona ke ka cha ala demisen benna mi dematige demisen benna mi masaw jigida le maka agara sababu ya demisen benna muntla la kala na barako ogela lelo e ba fo ay mi fo ama fo ni chete ni nyona chara femi anga jamana nye barako agela jugo na bibele ba bala o me foli de ke ka do belelo ba ke ko Allah taala aga gardige belelo ba di on ni zumana ma ni zumana balma na sinyu bela jele ni ngwe awga so madai anye bara nyuma min soro ka ta ka di awma zumana ani abalma na ka bara nyuma bela jelena ni o plombe ame foliga jou ame do ke kuma kan laba min bi bolo ka lase ibiso ko fo ani foliga min bi bolo do ibiso ko fo way bo kuma kan lama yi ka ala fo ka bargada anga dumzonu yere fa fo parce que ni ame nyemro yi komo klinu ni soro donc ni fana yi mo koloni soro mo mun koloni lui abi ga nyemro jay bolo ya yin lafiara bon fana ko mo mun soro kera mo kolonu yi donc me befu on ka be do kramato ana ageto benga sallallahu muhammad ayo do fo femi zumana ye amada plombier ni électricien doroma ni ata ga laje anga bara mise minen chamambe ni ko olu soro aga chala ni zumana nyanye kaba olu fene onoga ledo aywa kamana no bambulo koro abina atogoni ajamu fo anye aywa femi o kengelere minen nu alebu togo don ko sobe aga chala ni bela jele mi soro abolo ni sara fadira suguda le bayre soro ga mentigila on fo tigele ene sogoma awan sugoma sumogo kon baste torose awa ma ere togoidi Hamadi Fofana aga chala ni mami wulla kengalere mino no fe zumana ka rola ane ebi nyanye aywa ebise ka feno fanye minemi soro kadi ebolo ani kata se iyere ka numero fenme ni bela jele abe jou aga baraka dra konnana papa minan chama ngoni aba ambula no na mo go jora minam na ka chala fa bina sura no ampulu wala kontagu wala brizu wala disjoncteur wala suganteur wala ni bela jele bala on bebala jaraye ayo fena ki ta ka bala femi école donga mine o ba folu ma ko fourniture o école de mine o bela jele fena bi sori bolo do e bi se ga olu do fo parce que nyebe louvre do li bolo ka se ko louvre fela chuka fo ni bon ye louvre nam bolo sisa yawo ne français 9e français de ni ne français 9e yawo ni anglais ka ta anglais damne na fa laba o bela jele men ka ta se kayuma ani kombawo abela jele bi soro abel soro na la gaje no jara ko jugo o kama wele kan laban me mi bula ni foli kan mi bula amadi Fofana e ka se ko di aywa anga se ko mani foli kan mi bula ka di e ka patron ere mano e sumana tigana papa ne bela jele fo ka kla ka jouer fo ka foroga jara ni aywa abela jele mbora ka e ka fo ko sumana barakela do faso de nyumando mami meni nyogona ke aywa anda fe dugo bela jele abado ka fo ko fourager amanogo abolu do kata se électricien manu oye kurango ye abolu do femi kengele mine fa ofa ni ma ko seroma aga chala amadi Fofana ni no nyanye o fele binyala bo amadi ibise gi ka telephone numero ere ibise ko ditari numero jumembi bolo ibise ka mindi wala sa ni mami mago be ni minen nuna abise ka wuli ka jogo papa numéro de 75 05 23 01 au Orange Maltel 69 02 43 84 aga jala ni numéro nu wele feme kanale re bolu soro angoni ame duwa de ke ame senga duwa bele bage wala ka zumana nyona ni nga chaya wala sa ango jamana yi abise ka sanaile ni ngo soro aga enu ke do papa kamara ame duwa ga nyoy ko gambe anyo ngore ma अरे भंग का रंग जमा हो चकाचक फिर लो पान चबाए खई के पान बनारस वाला ओ खई के पान बनारस तो चाहता है तुझे अभी इसी वक्त गोली मार दूं। आपको याद जफा पर क्या करूं? याद जफा का बाउमा। इसे अच्छाई का शौक है। अर्जुन छोड़। याद में नपुलो अपन छोड़ दो। याद जफा। आपको नुतुई। 1.5 करोड़ तुम ले चुके हो। 1 करोड़। आपको बुआर में नौकरी बादी माँ। 50 लाख बेईमानी से। वाला को दाम लेने वाला। गैबी फैमिली नौकरी बादी लीमा। 50 लाख। और मुझे बेचना दिला। इस मिशन पर अभी 7 लाख का जो गलती मैंने की है। parce que on se ka bila kula ka fɔ kamita arani bula kani baba ka mɔgɔ ka ɲɔgɔn ye
लेकिन कीमत हमें चुकानी पड़ेगी। Ang babae mo ko bet lene adila.